ni dagabana so minnu jɔlen na ni ye DSC Samake construction maaw bolo nɔ di awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i be ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u be so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u be ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u be o fɛnɛ ni ka o kɛ e de be station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u be station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. An be araba la novembre kalo tile 27 san 2024 amunu be k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen foli n'o ka da aw ka wagati cogoya kan aw bisimila bi Mali kunnafoni ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Damnela anga jamana état major général des armées abora ka kunnafoniya da fasoden bɛɛ lajɛlen kulo kan ko ka sangani tɛnɛ don tɛmɛnen novembre kalo tile 25 san 2024 bamagaci wale tigilama dɔw kɔni kun ye ala ɲini ka bamagaci wale ta ka ɲɛsi sandare dugumani o be Kayi région kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana fintigilakaw ye wuli ka jɔ kɛ o yɔrɔ bɛ ka ta kɔni tugu karɔgɛlɛn dinɛ tigilamaw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni senfɛ sanfɛ ani duguma u kɔni ye u kɛlɛ ni o bɛɛ de ye min kɛra sababu ye u kɔni bolila ka u ɲɛma dugu o la an ka jamana fintigilakaw kɔni sera ka moto 30 bɔyankuru kɔni sɔrɔ u kɔ wa u caman fɛnɛ kɔni bɔnna u nina o kama an ka jamana état major général des armées kɔni ko a b'a da malien bɛɛ lajɛlen kulo kan ko an ka jamana fintigilakaw ka wuli ka jɔ tɛ foyi ka se ka jamanadenw ni kisi ani k'u bolofɛnw kɔni lakanda an b'a fɔ ala k'an ka jamana fintigilakaw fanga se hali bi. Anga jamana premier ministre ni o ye ministre ɲɛmaa ye o falila a bɛ wagati ni bɔ sisan nɔ min yɛrɛ coordinat général de division Abdoulaye Mayiga ale kɛra premier ministre kura ye ka sanga ni a ka baaraw daminɛli kɔni ye a ye laɲini dɔ kɔni kɛ an ka jamana gouvernement ministre kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ka d'a kan a bɛna a ka premier ministre baaraw kɔni olu daminɛla wa k'a b'a ɲini ministre bɛɛ lajɛlen ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u fanga kɛ kelen walasa ka se ka baara ɲumanw kɛ ka jaabi ɲumanw kɔni sɔrɔ cogo min na jamana ɲɛtaga ko ani basigili ko ani jamana ka sɔrɔda wɛrɛ olu fɛ. Manijɛti ka kunnafoniyaw kɔnɔna la a ye a yira ka sanga ni kunungo novembre kalo tile 26 ye tarata san 2024 ko maa marifatigi bugunatigɛbali dɔ kɔni binkani wale ta ka sifinaka dɔ kɔni sɛngɛrɛ Ansogo marabolo kɔnɔna la ni o be Gawo région kɔnɔna la seereyaw kɔni ye a yira k'a fɔ a kɛra ka sanga ni nɛgɛ kaɲɛ 19 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 30 ni o ye 19h30 wagati kɔni ye ni maa marifatigi kɔni a ye mugu de ci sifinaka dɔ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni kun jɔlen don u ka fɛn min ye Ansogo yɛrɛ gare routière yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni o ye gare routière ye fɛn min ka dɔ ka fɔ seereyaw y'a yira k'a fɔ ko sifinaka yɛrɛ tɔgɔ de kɔni tun ye ko Seydou wa a yirala k'a fɔ marabolo maire kɔni ka adjoint fɔlɔ yɛrɛ kɔni denkɛ de kɔni don tuma min na binkani wale tigilama kɔni ye nin binkani kɛ a bolila ka taa i ɲɛma dogo min yɛrɛ kɔni na maaw bolila ka fɛn min ka dɔ k'a fɔ Seydou ni o ye maa joginnen ye k'a ta ka u kunda n'a ye Ansogo CCRF yɛrɛ kɔnɔna kan an b'a fɔ ala ka nɔgɔya kɛ banabagatɔ kɔni ye wa ala k'an ka jamana fintigilakaw kɔni garizɛgɛ don ni maa kuntan yɛrɛ kɔni na. Akala sibiridon fɛn min ye centre international de conférence de Bamako kɔni la ni o ye CICB kɔni ye ANASER ni o kɔni agence nationale de la sécurité routière ni o kɔni agence minnu kɔni ka baara kɔni bɛn no siraba kan bolicogo ani a sariyaw kɔni batocogo kɔni ma olu kɔni ye ka dɔ k'a fɔ bolo fara ɲɔgɔn ka kɛ ka dɛmɛ dɔ kɔni di ka taa maa minnu kɔni ye dekun kɔni sɔrɔ k'a sabu kɔni bɔ siraba kan ka saraw yɛrɛ kɔni na kɛnɛ min yɛrɛ kɔni ka maa caman kɔni tun bɛ yen nɔ min yɛrɛ la an ka jamana ministre ɲɛsinnen bolifɛn ko ani sirabako yɛrɛ kɔni ma ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan. Beta ko kan kibaru la nga amito ayesi kɔnɔna la alibi kɛrɛnkɛrɛnnen la Niger ka olu fɛ yen nɔ a yirala ko ka sanga ni bi araba novembre kalo tile 27 ye Agadez région kɔnɔna la ni o ye Niger jamana région dɔ kɔni ye karɔgɛlɛn dinɛ tigilama kulu fila olu kɔni nana marifaw kɔni da fɛn min ye Agadez marabolo ma olu kɔni ɲɛkɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko u kɔni nimisara wa u seginna kɔ u nimisara u ye marifa tali min kɛ u jamanaden ɲɔgɔn wɛrɛw yɛrɛ kɔni kama ka taa sɔrɔ kun yɛrɛ kɔni tun tɛ a la min yɛrɛ kɔni kɛra lajɛ dɔ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɛnɛ ka général Issa Boulamani ale
yɛrɛ kɔni ye Agadez gouverneur ye a kumara ko a b'a ɲini fɛn min ye banbagaci kulu wɛrɛ minnu kɔni bɛ yen nɔ u ka segin kɔ u k'a kɛ i n'a fɔ ko nin kulu fila kɔni ye a kɛ cogoya min na an b'a fɔ hali bi Ala k'an ka jamana ɲɛmaaw fanga se Ala ka AES jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni jɔlen to. An bɛ to AES kunnafoniyaw kɔnɔna la hali bi an bɛ na Burkina Faso dugu minnu kɔni bɛ yen ni o bɛ daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ n ba wala ka n'a bila fo Solenzo kɔni na an wagati min na i ko sisan lakanabaliya yɛrɛ kɔni ɲɔɲɛlen don yen nɔ kosɛbɛ ka d'a kan dugumisɛnnin minnu bɛ tali kɛ Solenzo, Bawa, Bukile, Muhu fo ka taa se Jinsankuyi ma k'i ye ba ye fo ka taa se Lahira so o kɔni ma a yirala k'a fɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni ye binkani wale caman ta ka ni dugu kofɔlen yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka maa caman kɔni bɔnɛ ani na o kɛra duguden ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bolila ka o kunda Solenzo yɛrɛ dugude kɔni kan o kama ka sanga ni novembre kalo tile 22 ye mu kɔni bolila ka n'u dugu Solenzo o kɛra min kɛ tile 3 o kɔfɛ ni o bɛnna novembre kalo tile 25 ma duguden minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sabu kɛ ni lakanabaliya olu yɛrɛ kɔni ye o y'a laɲini ka bɔ ka se ka fɛn min ka fɔ laɲini kɔni kɛ marabolo ɲɛmaaw kɔni fɛ walasa u bɛ se ka lakana sisi cogoya min na u ka dugu o kɔnɔna la nka min yɛrɛ kɔni ma se ka kɛ u ka laɲini ka d'a kan tuma min na u bɔra k'u b'u ka laɲini kɛ marabolo dugutigi ni o ye Solenzo dugutigi ale kɔni bɔra k'a fɔ ko o ti kɛ k'a yira k'a fɔ k'a bɛ u ka o bɔli bali min yɛrɛ kɔni ma ɲa ni a kɛra sababu ye dugudenw yɛrɛ kɔni ma ɲa u ma sɔn dugutigi ka kuma yɛrɛ kɔni ma ni a kɛra ni mankan ni sama-samali ye min kɛra sababu ye dugutigi yɛrɛ kɔni bɔnɛna ani na ka d'a kan fɛn min ka dɔn k'a fɔ a ma se ka o k'u yɛrɛ dɔw kɔni supporter tuma min na o kunnafoniyaw kɔni carila fɛn min fintigilakaw bolila ka na o yɔrɔ bɛɛ walasa kana se ka na dugudenw yɛrɛ kɔni lakalme cogoya min na walasa ka u lakalme o kɔni taara fɔ mugujugutiw yɛrɛ kɔni bɔra la min kɛra sababu ye ka maa caman kɔni bɔnɛ ani na o kama an b'a fɔ Ala ka jisuma kɛ ni ko in fura ye Ala k'an ka jamanaw kɔni fintigilakaw fanga se hali bi Ala ka basigi se AES jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya dama-dama ninnu de ye bi an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na aw k'an bɛn sini alamisa ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ koma kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.